Monsieur le vice-président du CNT, Messieurs les membres du Conseil national de transition, Messieurs les membres du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur, Messieurs les directeurs de services ou leurs représentants, Monsieur le président de la diaspora malienne vivant en Italie, Monsieur le sous-directeur du service social des armées, Madame la présidente de l'association des femmes des camps, Monsieur le président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur, Madame la présidente de l'association des veuves des militaires et paramilitaires, Mesdames et Messieurs de la presse publique et privée ici présents, officiers, sous-officiers, militaires de rang, en vos rangs, grades et qualités, tout protocole observé. Permettez-moi de vous adresser mes sincères remerciements pour avoir honoré massivement de votre présence parmi nous, malgré vos multiples occupations. Très chers invités, Mesdames et Messieurs, depuis plusieurs années, notre pays, le Mali, mène une lutte farouche contre le terrorisme, qui pendant des années a fait beaucoup de victimes, civiles et militaires. Pour honorer la mémoire de ces illustres disparus, avec l'autorisation de Monsieur le ministre des Maliens de l'extérieur, je vous prie d'observer une minute de silence. Je vous remercie. Mesdames et Messieurs, c'est un honneur pour moi de réceptionner un nombre important de moutons acquis grâce aux efforts conjugués du ministère des Maliens de l'extérieur et de l'intégration africaine et la diaspora malienne résidant en Italie. Honorables invités, Mesdames et Messieurs, la fête de Tabaski commémore l'acte de soumission du prophète Abraham envers Dieu à travers le sacrifice d'un mouton. Cette fête réunissant les familles est un moment de communion, de partage et de convivialité. À cette heureuse occasion, avoir une pensée aux familles démunies est salutaire. De surcroît, offrir des moutons aux veuves et orphelins de nos vaillants combattants qui sont tombés sur le champ de l'honneur est un acte humanitaire et de solidarité. Mesdames et Messieurs, ces donations sont composées de 30 moutons, dont 10 moutons offerts par le ministère des Maliens de l'extérieur et 20 moutons offerts par la diaspora malienne en Italie. L'ancien président des États-Unis, M. Ronald Reagan, disait ceci: nous ne pouvons pas aider tout le monde, mais si tout le monde peut aider quelqu'un. Pour dire que chacun d'entre nous peut contribuer au bonheur de l'autre en faisant un geste si minime soit-il. La donation d'aujourd'hui est une illustration parfaite. Votre geste à l'endroit de ces veuves et orphelins ici présents est plein de sens. Elle démontre votre engagement, votre détermination, votre attachement à vouloir œuvrer pour l'amélioration des conditions de vie des familles des militaires qui sont tombés en défendant notre patrie. Ces dons permettront d'agrémenter la fête de Tabaski de ces veuves et orphelins, surtout en ces moments difficiles. Très chers invités, Mesdames et Messieurs, la direction du service social des armées est une structure qui œuvre permanemment pour l'amélioration des conditions de vie et l'épanouissement des militaires et de leurs familles. À cet effet, nous comptons sur votre accompagnement afin de pérenniser nos actions en faveur des veuves, des orphelins et des blessés de guerre des forces armées et de sécurité. Honorables invités, Mesdames et Messieurs, pour terminer, je voudrais vous exprimer au nom du ministre de la Défense des anciens combattants, au nom du chef d'état-major général des armées et au mien propre, notre profonde gratitude et vous assurer que l'ensemble de ces dons feront l'objet d'une répartition efficiente par notre structure. Puisse Allah, le Tout-Puissant, permettre que la paix triomphe dans notre pays ainsi que dans la sous-région, débarrassée du terrorisme et pour un Mali résolument engagé vers l'édification d'une nation paisible et prospère. Bonne fête de Tabaski à toutes et à tous. Que Dieu veille et bénisse le Mali. Je vous remercie. Monsieur le chef d'état-major général des armées,
représentant Monsieur le ministre de la Défense et des Anciens Combattants, Monsieur le directeur des services sociaux des armées, officiers relevant du service social des armées, sous-officiers, hommes de rang ici présents, Monsieur le président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur, Monsieur le président du Haut Conseil des Maliens d'Italie, Mesdames et Messieurs les membres du cabinet du ministère des Maliens établis à l'extérieur de l'intégration africaine, Messieurs les représentants des institutions, Messieurs les membres du CNT présents ici, Madame la présidente des femmes militaires, Mesdames et Messieurs la presse, je voudrais, à l'entame de mes propos, me joindre au directeur du service social des armées pour encore une fois exprimer nos prières à l'endroit de tous ceux qui nous ont quittés, civils et militaires, dans les différentes crises qu'a traversé notre pays. La cérémonie qui nous réunit ce matin est une œuvre commune, Monsieur le chef d'état-major général, du département des Maliens établis à l'extérieur et du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. C'est un geste symbolique, mais qui a tout son sens pour exprimer notre solidarité envers les personnes démunies relevant du service social des armées. Ce don en mouton est une manière pour nous de dire qu'à n'importe quelle échelle qu'on peut être solidaire, il est important de le faire. Donc c'est dans ce sens-là, pour souhaiter bonne fête de Tabaski à tous les démunis relevant de la direction des services sociaux des armées, à toutes les femmes des camps militaires, les veuves comme les démunis, et nous joindre à elles pour leur souhaiter bonne et heureuse fête de Tabaski. Que Dieu nous accompagne, qu'il accompagne notre pays et qu'il aide chacune et chacun à passer de très belles fêtes de Tabaski. Je vous remercie. Folimina. Mbe aketo nyini ke amfala kaufe ka nyini ambala kaufe na ya sura donation indiara uye oke tegare bilibili ba fo ministry na ka jamauku. Amba fala ma salli ala sayidina Muhammad wa ali sayidina Muhammad wa salim. Ambe barikada alai bi ala Musa ka ben seliba kalot le woro alami yan son kene ya lan kenyo kon soro service social direction kono ya Allah taala ka keneka nine ko ala ka kene mo goda wi soro ka nyinigali ke ko ministre ni Haut Conseil président ko lui utege faranyo ka demeta ka nyesi vevu ni orfelo ma ka ben seliba nya korola ma o kene ko ne ko koy Allah taala ka kene siga fuitani kuma ina kama soro mi feni mo mi tege fa ka di tesa muso ma kai ho ki tege fa ka di yatmedo ma kai ho ki tege fa ka di banabagato ma kai ho ni kene sigira olu togola o kene te mego ka kene o ya Allah taala ka kene ala du kuma kan do qur'ane kono ko ni mami e kene sigi ale ala togola ale ala ka bonya anaka sangorota anaka couverture biri finale bo biri kuna otuma ministry inika jama ambe joni kene ka au fo ka barika nyumanda dante folimina jamana kuntugo yo fo chesa muso ku kana mere ka fa ku cheo bana sala kale président Assimi Goïta to balole ani mali de nyuma to balole jamana kone ana koka ni ala sona ma chesa muso utena cheko hami ulu se mana ke fen fenye oboke otuma ko ka fa yatmedon fananyana ku kana fa ko hami ke mali finitigi chemana musuma kolobu fa bo otuma aye femi ira bi sisa ajalanye abenama sibilu to balaka obena selfete to mina fatigiyala ani ka foden tugu fanayana ka fanayo o jigiya da fasibu ba fete tugu mina anga vibu ne orfelon fana ba fete ti ala ni de memga nyomon sababu sanika to ebe fendi mama folo ministry atigi kanu inika jama anga jamana kono de munu sigora benendo kofelama nimbe faso kanu bara dodi nimba ira ka foka ka jamana kanu bawla au ka jamana kanu bawla bunya baworo otuma amba fo ka baraka nyumada dante folimina ministry ebe femina dongo do jama nyambila
k'an ka jamanadenw wele k'u bisimila ka ban ka fɛn bɔ kun ka d'u ma an ɲɛ b'aw la su ani tele-telew la hali bi ala k'aw sara ni kayira ye o tuma an bɛ foli fɔlɔ jamanakuntigi tɔgɔ la ka na se an ka minisiri fila ma n'o ye ministre de la défense et des anciens combattants ka na se ministre de la sécurité et de la protection civile ka jigiya ta bi k'a di jɔn ma o y'an ka chef d'état-major général des armées ici présent anw ka foli belebeleba bɛ général de division ye Jara Kolobakari ɲɛmɔgɔya bɛ kɛ tan de e min tɛ sɛgɛn n'i tɛ ɲina i ni ka cɛdenw i se ye fɛn fɛn i b'a la k'o ɲini su ani tile ka di i ka cɛdenw ma n'i ye dɔ kun ye suma la i b'a sɔrɔ dɔ ta bɛ tele la ala k'i sara ni kayira ye k'i fo k'i ka chef d'état-major fo k'i ka directeur de service fo foli belebeleba ye jɔn ta ye bi n'i y'a mɛn jɔnni kunna de i b'a fɔ k'i sababu ɲuman est-ce que cɛsamusow jigi colonel-major Birima Samake yatimɛdenw jigi colonel-major Birima Samake ale kalikan de don tant que veuves ni orphelins ani blessés de guerre n'aw ma lafiya ale t'i lafiya o tuma an bɛ dugawu k'a ye hali bi ala k'a mɛn jama ɲɛfɛ ɲɛmɔgɔya min talen don ka kalifa la danaya min dalen don ala k'a se a donni kɔrɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen foli ni tanuni ni waleɲumandɔn bɛ se bɛɛ lajɛlen ma o tuma an ka jamana ala k'a basigi an bɛ kalo barikama de la n'o ye seliba kalo ye sɔɔni sisan an bɛ se donba ma n'o ye arafa ye o tuma ala ye ɲina iji taga don mɔgɔ minnu garisɛgɛ la n'u bɛ iji la nin wagati in na ala k'a kɛ iji minalen ye ala min bɔra n'u ɲuman ye ka taa ala ka segin n'u ɲuman ye ka n'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan minnu ma iji sɔrɔ fɔlɔ ya rabi ala k'a don an garisɛgɛ la jamana ala k'a basigi jamana ala k'a kolo suma cɛ bɛɛ ni kan bɛ ala k'o don jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛn établi à l'extérieur a ye nin ta nafolo min ala kana ta yɔrɔ lankolon to hakɛto bɛ nin kan sala mahamadu caporal Jelimoru Kuyate. Merci, Caporal Kouyaté, pour votre ramassé. Distingués invités, mesdames et messieurs, nous sommes au terme de cette